kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Dungbaru labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na juma marisi kalo tile fɔlɔ san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministre de la Communication et de l'économie numérique a ye baarabolo welewele da n'u ko ma ko workshop Société malienne de transmission et de diffusion SMTD olu ka bolonɔ don. Ministre de l'Agriculture Dr Nango Dambele ana nɔnaw u sen donna ɲɔgɔnna jɛrɛ la u bɛ salon de l'agriculture ko fɔ Paris a tako 56 don. Farafina kungango kibaruyaw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ Senegali jamana ɲamayasigi kalata kɛra Macky Sall ale masaya jɔyɔrɔ a y'o kuraya. Dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walanwalan aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la dan tɛ aw la k'aw fo. An bɔra k'a fɔ sisan ministre min n'a ɲɛsin bɛ communication ma ani économie numérique a ye baarabolo welewele da o bɛ workshop o bɛ o kofɔ Société malienne de transmission et de diffusion SMTD bakuruba fɔla olu ka bolonɔ don nin kɛra kunungo a kɛra u dagayɔrɔ la aéroport sirabada la kɛra gouvernement ma ɲɛyɛlɛkɛ caman ɲɛna. Workshop ale kɔni ye baaraɲɔgɔnya bulon de ye mun n'a bɛ kunnafoni a bɛ o tilali kofɔ o falenni maaw ni ɲɔgɔn cɛ baaradaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra foroba baara ani ka dɔn ka fɔ nin baara yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra kɛnyɛrɛye baarada ani nin baara yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ a directeur général Ismaël Togola ale ko dɔwɛrɛ tɛ bɔlɔlɔ kunnafoni tɛmɛsira minnu bɛ yen nin kɔni ye ka dɔn ka fɔ dɛmɛniɲɔgɔnya sira de ye kunnafoniw bɛ se ka yakubaya cogo min na baarabolo olu ka cɛya a ko an bɛ donnin min ko bi kunnafoni tɛmɛsira a cɛyara kuma yɔrɔw bɛ yen filɛlikɛsow bɛ yen bɔlɔlɔ tɛmɛsiraw bɛ yen fɛn min ye ka dɔn ka fɔ sanni feere kɛyɔrɔw bɛ yen jɔafiyaw bɛɛ bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ donnin min ko bi a ko a b'olu ka kunnafoni yɛlɛma u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ o yakubaya kosɛbɛ. Ministre de l'Agriculture Dr Nango Dambele ana nɔnama caman u sen donna ɲɔgɔnna jɛrɛ la a bɛ salon de l'agriculture ko fɔ Paris o bɛ Faransi jamana ko fɔ a tako 56 o de don février kalo tile 24 a bɛna kuncɛ mars kalo tile 3 nata kumakan min n'u y'o don ba la o de ye musow cɛw ani ka dɔn ka fɔ seko ni dɔnko tigilamaw olu ka taabolow ye jumɛn ye. Ni ɲɔgɔnna jɛrɛ min filɛ n'o ye salon de l'agriculture de Paris ye ni kɔni ye ɲɔgɔnna jɛrɛ kɛnɛ de ye mun b'a to fɛn min ka dɔn ka fɔ cakɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ bayɛlɛmaliw kɛ olu ka baaraw cogoyaw o bɛ se ka kɛ hakilina waso ye cogo min na an ka baara fɛnɛ kɛbaaw ma. Délégation min bɔra Mali la o kɔni maa 70 bɔɲanko a bɛ olu de kofɔ a bɛ sɛnɛ baarakɛlaw a bɛ olu kofɔ olu de sen donna nin ko in na. Farafina bondakun ka k'aw ladɔnniya k'a fɔ Senegali jamana ɲamayasigi kalata a waliyara wa jaabiw bɔra dɛ. Macky Sall n'ale yɛrɛ y'i nɔngɔnkarikɛ a yɛrɛ nɔbila ko la k'a y'i jɔ ni masaya jɔyɔrɔ ye kura ye. Kɛmɛ sarada la wɔlɔfɔ maa 58 murumuru 27 olu ko u b'ale fɛ u ka kalata min kɛra février kalo tile 24 tɛmɛlen nin jaabi ninnu de fɔra kunungo k'a jira k'a fɔ Macky Sall min n'ale bɛ fanga la kabini san 2012 k'a a bilara ministre ɲɛmaa kɔrɔ o ɲɛma n'o ye Idrissa Seck ye kɛmɛ sarada la ale ye 20 murumuru 50 sɔrɔ maa min yɛrɛ tɛ Macky Sall ka fanga fɛ fiyewu n'o ye Ousmane Sonko ye kɛmɛ sarada la 15 murumuru 67 ale y'o sɔrɔ u ka sanɔkalanso min bɛ yen o tigi dɔ bɛ yen n'o ye Issa Sall ye kɛmɛ sarada la 4 murumuru 7 ale y'o sɔrɔ ministre kɔrɔ Madige Niang kɛmɛ sarada la 1 murumuru 48 ale y'o sɔrɔ nin kunnafoni ninnu dira u ka kalataso ɲɛnabɔbaaw de fɛ o ɲɛminɛ n'o ye magistrat Demba Kandji ye. Macky Sall a sisan bɛ san 57 baɲango la an bɛ donnin min na i ko bi yaasa a ka se ka nin ko yakubaya cogo min na maa minnu kun kan ka se ka balan don a la a y'olu sen bɔ kalata in na n'o bɛ a ka Gwara Daba Kalifa Sall o ma se k'i kan bɔ ale ye Dakar maire kɔrɔ ye ani Karim Wade ale ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ o denkɛ ye ministre kɔrɔ don ale sen ma se ka don kalata in na.
maa caaman tɛgɛ dara olu kan taama o sen fɛ mun taama min n'a bɛ taa Beshir o juguya la Khartoum o bɛ Sudan kofɔ dugu kɔnɔna na n'u ko ma ko Umdurman état d'urgence o talen kɔfɛ o si ma se ka maaw bali ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka dusumankasaya k'a dankɛnɛmaya ka ɲɛsin fɛn min ka dɔn ka fɔ ko da dumunifɛn ko sɔngɔ yɛlɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la buru ko buru sɔngɔ yɛlɛnna u ka jamana kɔnɔna na o de digira u la o wulikajɔw de nana laban k'u tɛ Umar El Beshir yɛrɛ fɛ bilen k'u t'a ka jamana ɲɛmaaya yɛrɛ fɛ bilen. Nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka fanba fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔna ntɛnɛn don an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye dɔgɔkun kunforiko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye Ala ka kisi ni tanga k'an ye an k'an janto an yɛrɛ la han janto yɛrɛ la o kɔrɔ ko ka ɲi n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net bɔlɔlɔ kunnafoni di sira dɔ don maraka faama ka journal Bambara a ka kunnafoni jatara a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛn ntɛnɛn don ni Alahu subahanahu wa taala ya juru jalal wal ikram n'a sɔnna ma dɛ. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.